Malien, assalamu alaikum. Me malien cɛman ni musoman fo denmisɛn ani maakɔrɔba malien bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli bi bila aw ye. A balimakɛ don Cɔrɔnɔnjɛ ouverture média la. Ani yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn ni o ye Jefaga ye. An b'an kanuba kelen-kelenna bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Malien bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli bi bila aw ye Cɔrɔnɔnjɛ don. Anw minnu bɛ k'an bɛ wulikajɔ sabati. Kunnafoni ɲuman kama kan hakililataw fɔ a la. Maliens an ka jamukan Cɔrɔnɔ décrypte ko Cɔrɔnɔ ka walawala aw ye. Ni y'o sigilen aw ye tuguni ouverture média la bi arabadon avril kalo tile 8 san 2020. Maliens ko minnu n'a bɛ jamana kɔnɔ anw bɛ o de fɔ a nafamaw. An bɛ o de ta kana n'o ye plateau in sanfɛ ka walawala aw ye. Mun dogo m'aw la ani mun dogo da aw la mun fana bɛ k'a fɔlen don aw ye nka a ma walawala. Maliens ouverture média cɛdenw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an kanubaw. Minnu b'an ka page Facebook kan ani minnu b'an ka page YouTube kan. An bɛ bɛɛ kelen-kelenna fo. Bi Cɔrɔnɔ décrypte la Maliens. An bɛna kuma sujet fila mun kan o ye ko mun n'a kɛra bi tile fila in na. A yɛrɛ bɔra ka ne ye n taara direct kɛ a yɔrɔ la n'o ye hôpital du Mali kɛrɛfɛla ye. Dɔgɔnɔkɛ minnu y'a wele 13e arrondissement maaw k'a yira k'a fɔ ale ko wari de minɛn'a la n'o ye 3000 ɲɔgɔnna ye. Ko o dun y'a sɔrɔ ko 21h yɛrɛ ma se fɔlɔ. Anw bɛna kuma o kan. An b'a walawala an b'an hakililata fɔ a kan ni Jefaga. Mun b'an kun n'an kan cɛ an b'a ɲɛfɔ a la k'a walawala kosɛbɛ. Mun b'a to ɲɛmaa ɲumanw hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan. Mun b'a to ɲɛmɔgɔ lankolonw u kana u jɔyɔrɔ minɛ u la u kana u ka baara kɛ fu ye u bolo. Maliens o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛna kuma mun wɛrɛ kan. O ye le ministère de l'industrie et du commerce. Minnu bilalen don an ka jagokɛlaw ka minisiriso an ka dun ka fɛn minisiriso maa mun bɛ yen k'a bɛ wuli ka jɔ sabati o la o minisiriso mun bɛ yen n'o ye Mohamed Aguerlaf ka yɔrɔ ye u ye communiqué kɛ k'a fɔ k'an ka suguw k'u bɛna datugu k'an ka suguw bɛna datugu Maliens butiginiw bɛna datugu an ka carré kɔnɔna butiginiw an bɛ taa buru san yɔrɔ minnu na ani sukorow k'u bɛna datugu u ye communiqué k'a kan. Alimentation fana b'a la anw bɛna o walawala aw ye mun de ɲɛna nin ko la mun de ma ɲɛ nin ko la ɲɛmaaw ye nin décision ta taar'u kɛmɛ ka mesure d'accompagnement jumɛn de sigi a ko ka Maliens mun b'a to a kɔlɔlɔ kana bonya ko in kɛmɛ baara y'an bolo dɛ coronavirus a kɔni anw kɔni bɛ ka siran sabula anw yɛrɛ bɛ ka siran an da laban kana taa ko wɛrɛ kana taa bɔ ko in kɔnɔ mun ka jugu ni coronavirus yɛrɛ ye n'o ye ka tiɲɛni don an ka économie kɔnɔ l'économie de la nuit et de la journée Maliens économie min bɛ yen k'a bɛ se ka anw ka jamana ɲɛmaaw k'u dɛmɛ ko caman na maa caman bɛ yen sɔrɔ taasira la caman bɛ ka bɔ o la k'a sababu kɛ coronavirus nacogo ye Maliens an bɛna mun de fɔ o la ni fila de b'an bolo ni sujet fila ni Jefaga an bɛna walawala an b'a ɲini an kanuba bɛɛ fɛ a ye vidéo in a y'a partager assez partager a y'a kɛ sabula kunnafoni minnu n'a bɛ bɔ an da kɔnɔ barika kumaw don barika de b'an dalakaw na a ɲɛɲininen don an ka cɛsiri fɛ an ka wulikajɔ fɛ k'an cɛsiri jamana ko la o de la an bɛ taa ɲini ka na an wɔsilen ka n'a di aw ma aw b'aw ka climatiseurs kɔnɔ aw b'aw ka feerekɛyɔrɔw la aw b'aw ka mobiliw kɔnɔ aw b'aw ka ɲɛgɛnw kɔnɔ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka kunnafoni ninnu d'aw ma anw wɔsilen kɔfɛ sabula barikatigi o de bɛ taa barikako ɲini ka na jamana kungo o tɛ kulonkɛ ko ye anw fana ta de ye Mali ye wa a ka kan anw fana k'an cɛsiri Mali ko la kunnafoni ɲuman fɛ a ka kan anw fana ka wulikajɔ sabati Mali ko la ka se ka ɲɛmɔgɔ ɲɛnamaw k'u dɛmɛ foyi t'a to anw ka jamana bɛ ka nagasi ka segin kɔ ka sababu kɛ ɲɛmɔgɔ lankolon o de cayara Mali kɔnɔ anw dalen b'an yɛrɛ la wa an dalen b'a la k'a fɔ an balimaw an'an kanuba minnu ye duwawu sama an ma nin baara ɲuman in na wa anw b'a sabati dɛ Cɔrɔnɔnjɛ i ka foli bɛ bila bɛɛ ye l'alpha et l'oméga mun b'a daminɛ ani mun b'a laban anw nana jamanadenw de kama la voix des sans voix minnu bɛ yen ko kumakan d'u bolo u t'a dɔn u t'a fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ don les instruments de communication Maliens a cayara Mali bɛ na waati mun na anw y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati mun na Mali kɔnɔ o waati y'a sɔrɔla arajo Mali de tun bɛ yen o de tun kɛ bɛ maaw da ye Maliens da de tun ye arajo Mali ye an nana b'o la
radio cayara Mali kɔnɔ surtout démocratie donnée Mali kɔnɔ radio cayara o bɔlen kɔfɛ kunnafoni gafew fana olu fana carila Mali kɔnɔ minnu fana bɛ yen k'olu fana kɛra la voix des sans voix ye minnu bɛ yen k'u tɛ sɔn namara ma dɛ i b'a fɔ ouverture média n'a ɲɔgɔnw o journal écrits olu bɔra olu fana carila jamana kɔnɔ an nana se 85 waati ma Mali télévision da la n'o ORTM ye an nana tɛmɛ o kan ORTM fana tun kɛra la voix des sans voix u bɛ kunnafoni fɔ ko minnu bɛ jamanadenw kan ka bɔ ka kumaw fɔ mais bi anw ka nouvelle génération na anw bɛ tile kura min na Mali o ye réseaux sociaux ye anw sɔnna de ka an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛ cɛsiri kɛ ka se ka kunnafoni ɲuman ɲini o baara kɔnɔna na bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ maliyɛnw bɛɛ tɛ se k'i kanu i bɛ taa i ka sira de fɛ kow bɛ f'i ma busan bi maaw b'a essayer k'u bɛ busan ci i la dɔw bɛ bere ta i nɔ dɔw bɛ gabakuru ta i nɔ nka maliyɛnw bilahi talahi n'i da m'i ka cɛya la n'i da m'i ka cɛsiri n'i ka baara ɲumanya la i bɛ taa de anw bɛ taa ko ko k'a bɛ fɔ anw ma anw kɔni anw ka sira t'o la ko anw bɛ taa de maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ i kɛra adamaden o adamaden k'i b'i ji min i bɛ fili bilahi baara yɛrɛ diɲɛ bɛɛ taabolo ye fili ye nka ɲuman ka caya ka tɛmɛ kolo kan i bɛ ko o ko fɔ a ka kɛ ni kanu ye a ka kɛ ni jamana kanu ye maliyɛnw anw bɛ ka taa dɛ anw dɛgɛ de bɛ Ala bolo u bɛ k'u balan sen na k'u b'a sama tɛgɛ in bɛ Ala bolo sanfɛ koyi walahi minnu dalen don o la anw n'olu de bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ u k'an lamɛn dɔrɔn u ka vidéo ninnu partager u kana décourager a y'a partager dɔrɔn walahi bilahi anw sɔnna anw bɛ kunnafoni di yanni an ka kalifa don cɛ k'an bɔ diɲɛ kɔnɔ Ala y'an ni tigɛ ka bɔ an na anw kɔni b'aw sɛgɛnnen don dɛ maa minnu bɛ yen ko olu bɛ anw juguya la u sɛgɛn bɛ kosɛbɛ an jugu u sɛgɛn bɛ dɛ n ko n'u y'an ye f'u dusu bɛ kasi u ni bɛ tiɲɛ u bɛ dugawu de kɛ sanga ni waati bɛɛ anw ka fili dɔrɔn olu ka bɔ n'o filiw ye dɔrɔn ka se ka an dɔgɔw tiɲɛ k'an mangoya an kanubaw ye nka an ka devoir ye fɛn kelen pewu de maa juguya t'an kanu na maa juguya t'an dusukun na anw di maa contre la walahi maliyɛn bɛɛ ka di anw ye minnu bɛ kɔfɛ ani maliyɛn minnu bɛ kɔ kan wa anw sigilen don o maliyɛn den kelenw de ye anw bɛ ka cɛsiri mun kɛ walahi an bɛ ka kɛ maliyɛnw de impartialité kɔnɔ ni mun ɲɛna an b'a fɔ ni mun ma ɲɛ an b'a fɔ bɛɛ y'i ta fɔ dɔw ko ani fanga bɛ ka baara kɛ dɔw kamana gana fɛn caman nka baara ɲuman yɛrɛ ye mun ye o ye ka se ka cɛsiri de kɛ tiɲɛ ka se ka tiɲɛ lafasa ka tiɲɛ labato o tiɲɛ n'i b'o sira kan i tɛ malo non i tɛ malo anw somɔgɔw y'o fɔ an ye k'an k'an cɛsiri tiɲɛ la an ka tiɲɛ labato wa o tiɲɛ labatoli anw b'o de kan i bɛ se ka fa la u b'i minɛ k'i datugu kaso la ko bɛɛ bɛ se ka n'a kɔnɔ nka n'anw kɔni ye mun ye ko bɛngali dɔ jamana in kɔnɔ n kɔni t'a dɔn maa min bɛna se k'an da minɛ ni masa Ala yɛrɛ n'a kira tɛ Jɛfɛka an ka baara in ma nɔgɔn juguya b'a kɔnɔ nɛniw b'a kɔnɔ kɔrɔmatigɛliw b'a kɔnɔ jigitigɛ kumaw b'a kɔnɔ burujaliw b'a kɔnɔ nka n'i yɛrɛ sɔnnen don k'a fɔ ko i somɔw u ye duwawu mun k'i ye i na don diɲɛ kɔnɔ denwuli don parce que duwawu de kɛra an ye o an somɔw ye duwawu k'an ye o ye bisimilayi caman kalan k'a lajɛ ka Ala tɔgɔbaw fɔ anw bɛ siran mun de ɲɛ an bɛ an dalen b'an yɛrɛ la an dalen b'a la an lamɔna cogo min na an tɛ maa nɛni an tɛ nkalon da maa la an kɔni an dala kɔni mun ye tiɲɛ lafasani an kɔni b'o fɔ parce que an ka baara yɛrɛ kɔnɔ journalisme o kangari de dara an ye an kana maa nɛni an kana nkalon da maa la wa baara o baara n'an b'a kɛ an ka kɛ jamana kanu kɔnɔ maliyɛnw ouverture média kɔnɔ yan anw sigikun ye o de ye bi sujet mun n'a b'an bolo kabako ko don an bɛna an da maga la Jɛfɛka o ye dɔgɔnɔkɛ mun ni kunnasini couvre-feu maliyɛnw a sigira ko bana in an ka se ka jɛnya ka bɔ ɲɔgɔn na maaw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ gouvernement ye mesure dɔw ta o mesure kɔnɔna na ko ka couvre-feu sigi sabula jamana caman y'a ta Burkina y'a ta Côte d'Ivoire y'a ta Sénégal y'a ta an ka jamana ɲɛmaaw fana olu fana ko k'u bɛna couvre-feu ta 21h mana se n'o ye nɛgɛ kaɲɛ 21 ni dɔw ko nɛgɛ kaɲɛ 9 ko bɛɛ ka t'i ka so bɛɛ ka don so kɔnɔ ni e minɛna k'a sɔrɔ carte t'i bolo carte mun kɛmɛ ka yamaruya d'i ma k'a fɔ k'i bɛ ka taa baara la k'i ka minɛ fanga baarakɛlaw n'o y'an ka force de l'ordre ye an b'u fo k'u k'i minɛ i ni mun ka sariya ye mun fɔ u ka da i kan sabula e fana ye sariya sɔsɔ nka n'olu bɛ k'u t'o la k'olu bɛna sariya respecteli k'o yira jamanadenw na olu fana laban bɛ ka taa kɛ a caman laban bɛ ka taa kɛ olu fana bɛ ka sariya sɔsɔ
u bɛ k'a sɔsɔ cogo jumɛn dantɛmɛ walo ka bugɔliw kɛ maaw la ka maaw jogin ka wari minɛ maaw la mun bɛ yen nɔ ko a man kan fanga ma a yamaruya ka taa bɛn fasodenw kan fasoden minnu bɛ yen k'u bɛ k'u dahirimɛ ɲini se t'u ye jigi t'u ye o jigi ye u ka baara ani masa ala de gouvernement de bɛ se ka t'u kɔ an'an ka fanga baarakɛlaw k'u tɔgɔ o la n'o ko laban taama kɛ bɛn bɛ taa kɛ caman kan bɛn bɛ taa kɛ caman kan sabula maa caman y'a kumaw fɔ mais dɔw bɛ siran ka bɔ parce que u b'a fɔ ko fangatigiw don n'u kumana u kana t'u minɛ ka t'u datugu kasow la nka mun kɔni kɛra anw b'o fɔ bi bin dalen ani dɔgɔnɔkɛ ye ɲɔgɔn ye dɔgɔnɔkɛ ko di jɛ faga wala maaw k'a faamuya sabula ko dɔw donna hakili la dɔw ma don hakili la an y'a ye k'a fɔ ko in kɔni kɔnɔ dɔw b'a kɔnɔ ko mun bɛ k'a ma ɲɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye komi dɔw b'a kɔnɔ k'o ɲɛna nka an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mun ma ɲɛ mun ɲɛna maliyɛnw dɔgɔnɔkɛ n'o ye Michel Togo ye Amidu anw ye video in ye a y'an kamana gan an y'a ye a bɛ réseaux sociaux page caman sanfɛ komi anw ka wulikajɔ de ye ka bingani wale k'o kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ an fana y'a ta an y'a bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ka ɲɛmaw k'u interpeller ministère de la sécurité et de la protection civile n'o ye général Salif ka yɔrɔ ye k'a f'u ye u ka wulikajɔ sabati ani polisi ɲɛmaw n ko kuma min bɛ ka fɔ n ko nin kuma in ka jugu dɛ u ka wuli u k'a ɲɛɲini ka ko in ɲɛɲini a tiɲɛ ka dɔn a n'a nkalon ka dɔn maliyɛnw o kɛlen video in partagera maa caman y'a ye komi anw fana jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ la anw jɔyɔrɔ de ye mun ye ka taa kunnafoni ɲuman ɲini a nkalon n'a tiɲɛ fana ye mun ye anw de bɛ se ka fanga baarakɛlaw fana dɛmɛ o ko la o sababu la Corno n'a ka équipe wulila bi an taara se Amidu Gindo ma n bɛ taa se yen waati min na o y'a sɔrɔ a tɛ yen n y'a dɔgɔkɛ sɔrɔ yen u ye n ye u jatigɛra u ko Corno anw bɛ dɔn dɛ ne bɛ yɔrɔ min na jatigɛ yɔrɔ b'o la mun de kɛlen don tari mun de kɛlen don anw ka baarakɛyɔrɔ la ko polisiw nana n'o ye 13e arrondissement mɔgɔ ye ka na i nan bɛ o ko ɲɛɲini n ko a tɛ ne sekun de ye o la sabula n bɛ fɛ ka tiɲɛ dɔn ani nkalon u ko n ma Corno an 13e arrondissement la a bɛ ka nalen sɔɔni a bɛ se yan ɔ an tor'o kɔnɔ n ko baasi t'a la ne b'a kɔnɔ n nakun don Amidu sera waati min na o y'a sɔrɔ la n'a dɔgɔkɛ an ye masala ta n y'a ɲininka ne ko in kɛra cogo jumɛn mun ni mun de ye tiɲɛ a la ani mun ni mun de tɛ tiɲɛ a la a ko Corno mun ka di ne ye komi Amidu yɔrɔ ma jan a bɛ sira la ka na n'a nana u yɛrɛ k'u damaga ko in na k'a ɲɛfɔ o de maa mun y'a filmé dun ko ma k'o tigi yɛrɛ yɔrɔ ma jan o ka surun an na an bɛ t'o fɛ yen yanni Amidu ka na maliyɛnw ala y'a kɛ an sera yen ani kuruma ko Corno ko in kɛlen tellement que a y'an yɛrɛ kamana gan an yɛrɛ tun y'a lajɛ n'an bɛna weleli bila ka se ka kow jateminɛ ka kow ɲɛɲini nka komi e nana ɲɛɲini ka ban ka kow ɲɛdɔn an b'a tiɲɛ bɛɛ fɛ a kɛra cogo cogo an tɛ foyi dogo i la maliyɛnw o kɛlen Amidu nana ka bɔ 13e na kuma ɲɛ fɔra a ye a yɛrɛ kun jatigɛra a kun ma sɔn a ja kun tigɛra kosɛbɛ mais k'a b'a hakili jagabɔ hakili jagabɔ kɔnɔna na Amidu y'a jira k'a fɔ ko bon an bɛ don ko la k'a ɲɛfɔ a kɛra cogo min na n ko bon a y'o de fɔ an mɔgɔ bolo an mɔgɔ tɛ nkalontigɛ la dɛ ni polisiw ye mun kɛ k'a ma ɲɛ a bɛ fɔ de anw ka finitigiw Mali fini de b'u kan na Mali polisiw de don n'u tɔgɔ tiɲɛna anw tɔgɔ bɛ tiɲɛ na mais mun b'a to tɔgɔ tiɲɛ ka se ka da sira la a ka bɔ yen nɔ maa minnu bɛ yen k'u ye ni dantɛmɛ wale kɛ u bɛ jira ɲɛna de tiɲɛ de bɛ f'u ye a bɛ f'u ye de nin ma ɲɛ wa a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini polisi ka baara man ka kɛ nin u donna kuma la a y'a ye nka mun ye n kamana gan cɛ ko polisikɛ tiɲɛ don a kun ko a ka kuma na ko polisikɛ ye wari bɔ a kun nka a tilala k'a fɔ a ka kuma na tuguni ko tiɲɛ don ko polisikɛ nana ale nɔfɛ ko y'a sɔrɔ suma ko dɛ o y'a sɔrɔ parce que a fɔra ni 21h de sera k'i to yen i bɛ se ka ɲangi cogo min y'u ja nka ko in kɛra waati ko y'a sɔrɔ ko 20h47 de tun bɛ yen k'olu hakili b'a la polisiw nanen ko kelen ko a ma k'i bɛ se ka joli di k'a ko wari t'ale kun k'a ko ayi i bɛ 6000 sara sinon an b'i minɛ an bɛ taa n'i ye dɔgɔnɔkɛ ko tellement ale jatigɛra parce que dɔgɔnɔw an denw don u jatigɛ ka di anw filaw denw de anw de y'olu da k'ale ko polisikɛ ma ko 3000 de bɛ ne bolo n bɛ 3000 d'i ma o minɛ i ka hinɛ n na parce que dɔgɔnɔw jatigɛ ka di anw denw don u ma dege nin ko ninnu na olu bɛ bɔ Bajangara falaise ninnu sanfɛ ka na yan nɔ donc n'anw m'u tɛgɛ minɛ ka dugu kɔnɔ yir'u la u tɛ fɛn caman dɔn yan
u siran kojugu a sabali tɛ fara dɔgɔnɔ donc o hukumu kɔnɔ a yira k'a fɔ Amidu fɛ ko 3000 o de minɛna ale la mais mun de nana kɛ ko gɛlɛma yɔrɔ ye a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ k'ale taalen polisiso la ko polisiw ka ɲɛmaa dɔ ko ye 3000 in segin a ma n ko mun na 3000 in segir'e ma tuguni a ko ko parce que cɛ ko ale ye dɔgɔnɔ ye o ye kɔrɔbɔrɔ ye kɔrɔbɔrɔw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ sinankunya b'u cɛ Mali bɛɛ b'o dɔn o fana y'an kamana quoi an ko n k'o ye kabako ko ye nka n'i ko ten a ka ɲi e de da kɔnɔ Jɛfaga e bɛ se ka kuma jumɛn sɔrɔ ka fɔ nin ko in kan parce que nin ko damadɔ de ne ye n sinsin nin kan kuma mun bɛ yen k'a ye n kamana quoi n ye n sinsin nin kan a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye polisikɛ nana wari minɛ a la kun jumɛn kama u yɛrɛ ma se ka o kun perepere la Amidu ma se ka don la k'a fɔ ale ko k'ale kɔni t'a dɔn ale ma foyi kɛ a ma bɛn maa kan wa n'a sɔrɔ couvre-feu don 21h kuma se nka ko polisiw de nana ka na a fɔ ale ye ko polisi fini kun b'u la nka a kɛra 13e arrondissement kɔnɔna na ko u ka ɲɛmaa ko tari i b'u yelen dɔn k'ale ko k'a t'u yelen dɔn nka polisi fini kɔni kun b'u la quel qu'en soit ça montre réellement que anw ka Mali polisiw don hali n'a sɔrɔ 13e mɔgɔw tɛ a kɛra 15e a kɛra 16e a kɛra 14 quel qu'en soit alpha polisi kɔni don munna a bɛ cɛ ka 3000 minɛ la pour quelle raison o ye ɲininkali fɔlɔ ye filanan pourquoi ɲɛmaa ye 3000 ta k'a di cɛ ma k'a ka 3000 sara o ye kuma filanan ye Jɛfaga an k'an da maga nin ko in na e yɛrɛ ye kuma caman mɛn a la jigitigɛla ko jɔrɔna ko wa kabakoba Cɔrɔnɔ kabako don yani ka don kuma la n bɛ foli lase ouverture média lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka foli belebeleba b'u ye u ka lamɛnni la n'u ka cɛsiri fasojoko la o tɛmɛnen kɔfɛ Cɔrɔnɔ i da magara sujet min na n'i y'a ta k'a lajɛ Cɔrɔnɔ kabini couvre-feu in daminɛra bɛɛ y'a respecté ni plateau kelen kan an delila k'a fɔ polisiw ka kɛwale u bɛ ka kɛwale min kɛ nin y'a siɲɛ filanan de polisiw bɛ ni ɲɔgɔn na acte posé yan a fɔlɔ kɛra mun ye polisiw ye mɔgɔw bugɔ yan u ma dan mɔgɔw bugɔli dɔrɔn ma Cɔrɔnɔ u ye mɔgɔw filmer u ye mɔgɔ minnu filmer Cɔrɔnɔ u bɛ se ka kɛ dɔ fa ye sini wallahi u bɛ se ka kɛ dɔ cɛ ye sini dɔw buranw de don kabiri o don o kɛwale kɛra an bɔra ouverture média plateau kelen in kan yan k'a fɔ ko polisiw bɛ ka taga tagabolo min na tagabolo don mun cɛ man ɲi kosɛbɛ o fɔra Cɔrɔnɔ ne bolo kabiri o wagati directeur général de la police ani commissaire hakɛ minnu bɛ yen ne bolo k'a fɔ ko o mesure ninnu u ye dankari kɛ o mesure la ni dankari kɛra o mesure la kunun ma kunna sini an sigilen n'a fɔra tuguni k'a fɔ ko nin kɛwale cɛjugu ye Cɔrɔnɔ ne bɛ nin wele kɛwale cɛjugu de nin ye binkani de nin ye kɛwale cɛjugu de wa o kɛwale cɛjugu kɛbaga ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye fo an ka tenni donbagaw mɔgɔ minnu n'anw lakanali ka kan tiɲɛ de don couvre-feu fɔra a fɔra aw ɲɛna k'a fɔ ko ni 21h sera o ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ka denbaya la kosɛbɛ Cɔrɔnɔ ka taa maa fɛ yen 21h ma se ka taa maa fɛ yen ka taa f'a ka butigi kɔnɔ ka taa ko ka wari di e ma wari minɛ kun a la point d'interrogation wari in bɛ minɛ ko mun kɛra wari in minɛ kun ne ma se k'o de faamuya wari in minɛra kun min na ne ma se k'o de faamuya Cɔrɔnɔ o ye o yɔrɔ ye vidéo fɔlɔ min kɛra cɛ y'a jira bɛɛ la k'a fɔ ko polisiw nana u ye wari minɛ ale la Cɔrɔnɔ bi sɔgɔmada in na an selen kɛnɛ kan wa fana caman b'a dɔn ko kɔni tɛ se ka kɛ nkalon parce que nin tɛ se ka nkalon ta ka da polisiw la a tɛ se ka nkalon ta o yɛrɛ de maa caman kamana gan Cɔrɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u tagara waati min na an taara ka t'u ka butigida la k'a fɔ k'an bɛ taga ka taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a la ɲɛɲini réellement minnu kɛra ka fait réel yɛrɛ u k'a fɔ an ɲɛna mun kɛra an taara sɔrɔ u taara commissariat la Cɔrɔnɔ cɛ nalen an yɛrɛ cɛ ɲininka Cɔrɔnɔ yɛrɛ cɛ ɲininka vidéo fɔlɔ la a fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko polisiw ye wari minɛ ale la k'u y'u tɛgɛ don a kun k'u ye u tɛgɛ don ale kun ka wari minɛ ale la mais cɛ tagalen polisiso la cɛ nalen Cɔrɔnɔ yɛrɛ kelen ka cɛ ɲininka cɛ ye mun fɔ cɛ y'i kanto de k'a fɔ ko u nana k'a fɔ ko ale ka 6000 d'u ma ale ko 6000 t'a ale bolo a y'o de fɔ 3000 kɔni filɛ nin ye u k'a minɛ mais polisiw m'u bolo don a kun Cɔrɔnɔ ne bolo polisiw y'u bolo don cɛ kun cogo jumɛn polisiw y'u bolo don cɛ kun ye min ye aw bɛ yan a fɔra ko couvre-feu ko c'est à partir de 21h aw taara cɛ fɛ Cɔrɔnɔ k'a sɔrɔ 21h ma se aw tagalen cɛ fɛ cɛ ma wuli ka 3000 min a y'a d'u ma Cɔrɔnɔ cɛ ma wuli ka 3000 propre gɛrɛ a ma wuli k'a d'u ma k'a fɔ ko parce que polisiw de don a ka d'ale k'a d'u ma o
n'o kun do Corno a bɛ commissariat yɔrɔ dɔ mun na a tɛ taa ka taa ka dɛmɛ kɛ commissariat directement yan'a ka fɔ k'a b'a d'olu ma ten cɛ m'o kɛ o mais ni ko policiers y'u tɛgɛ don cɛ kun u y'u tɛgɛ don a kun cogo jumɛn Corno policiers ye pression min kɛ cɛ kan soit a siranna pression min kɛra cɛ kan cɛ siranna de dɔgɔnɔkɛ bɔra a bɔra dɔgɔnɔdugu la Bankasi wa ou bien Kɔrɔ kana fɛn dɔ bɛ yen Bamakɔ den tɛ fɛn dɔ bɛ yen maa min bɔra village la ka na n'i tagara ka t'i jɔ o tigilamɔgɔ ɲɛma surtout tenitigi Corno a tigi bɛ paniquer a bɛ paniquer donc ni ko policiers y'u tɛgɛ don a kun u y'u tɛgɛ de don a kun u y'u tɛgɛ don cɛ kun parce que u y'u tɛgɛ don a kun mun ye u ye pression min kɛ cɛ kan o de don o kun o kɔfɛ Corno cɛ ko k'olu tagalen commissariat la ko 3000 ko commissaire yɛrɛ 3000 di ale ma dɔgɔnɔya ni kɔrɔbɔrɔya kama ko parce que a hinɛ y'ale minɛ Corno dɔgɔnɔya ni kɔrɔbɔrɔya tɛ dɛ a ka wari de y'a ka wari ye commissaire ye wari min d'a ma a ye cɛ ka wari de segin a ma halala de don ni dɔgɔnɔya ni kɔrɔbɔrɔya de don mun na commissaire kɛ ma na ka na dɔgɔnɔkɛ ka butigi da la ka na 3000 d'a ma fi sabilillahi k'a fɔ ko parce que dɔgɔnɔ de don Corno an bɛɛ ye maliyɛnw de ye an ji minan kun ye an si tɛ ji minan n'u ye Corno kosɛbɛ ni kuma fɔra cogo min na an tɛ kuma an kun fɛ o fɛn minnu fɔra an bɛ ka fɛn minnu kɛra ko minnu kɛra an bɛ k'olu de analyse kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ cɛ y'a jira k'a fɔ ko wari min ni commissaire ye wari min d'ale ma Corno n'o ye 3000 in ye ko ale tagalen commissaire ko a ma de k'ale k'a tɛgɛ ɲɛsin maa ma polisikɛ min Corno mun y'a tɛgɛ don ale kun ka wari bɔ a kun k'ale k'o tigi da jira a la dɔgɔnɔkɛ bɛ se k'o jira polisi joli de tun bɛ mobili in kɔnɔ ne bolo Corno commissaire ma jɔ a la halisa maa minnu ye nin kɛwale in kɛ ka se k'a tɛgɛ da o kan sinon Corno commissariat kɔnɔna la polisi minnu bɛ bɔ ka taa patrouille la Corno sufɛ a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen don e bɛ bɔ Corno ye policier don min na e bɛ bɔ ka taa patrouille la i tɔgɔ sɛbɛnnen don Corno donc u bɛɛ dɔn bɛ mais est-ce que a b'a dɔn réellement maa mun y'a ta wa Corno u bɛɛ de don parce que ni polisi kelen ye ko kɛ aw mɔgɔ minnu tun bɛ équipe la Corno aw de tun bɛ équipe kɔnɔna la ni maa kelen y'a kɛ munna kabini o tigi bɛ k'a kɛ munna aw m'a fɔ a ɲɛna karisa kana nin kɛ mais ni aw bɛɛ y'aw sigi Corno ni aw bɛɛ y'aw sigi ka cɛ to yen cɛ k'a ka kɛwale kɛ cɛ k'a ka baara kɛ aw ye complice ye Corno aw ye complice aw ni cɛ bɛɛ ye kelen ye aw bɛɛ ka kan donc ni cɛ taara k'a fɔ ko ni e commissaire taara ka taa k'a fɔ ko cɛ k'i ɲɛsin maa min ye wari min na a k'a tigɛ ɲɛsin o tigi ma o bɛ se k'o tigi jira cogo di ne bolo commissaire ka kuma kun man kan k'o ye koyi ka commissaire y'a ka wari segin a ma kɔrɔbɔrɔya ni halala waman bamba waman halala de don Corno halala de don siga boyi de t'a la et puis kabako yɛrɛ kɛra mun ye dɔgɔnɔ filanan in fana tun bɛ yen ko un certain Guindo ale fana ko k'ale ko 5000 minɛna ale la voilà ko mais k'ale ka wari ma sara wa an b'a fɔ Guindo a ka taa commissariat la a ka taa a ka 5000 minɛ Corno a ka taa a ka 5000 minɛ commissaire maa minnu bɔra a dɔn n'o ye le 6 ye a ko kɛra le 6 de maa minnu bɔra ka taa polisi minnu bɔra ka taa patrouille la donc e bolo a kan k'u bɛɛ jɔ a kan k'u bɛɛ de lajɔ Corno sɔrɔsiya sariya y'o de o n'i ye fɛn kɛ ni min ye mun kɛ a kɛra ka minnu to yen aw bɛɛ de bɛ ɲangi aw bɛɛ de bɛ gosi ni a bɛrɛ kelen ye Corno an tɛ polisiw contre la dɛ an tɛ polisiw contre la parce que polisiw bɛ yan u bɛ anw de lakana Corno polisiw bɛ yan ka anw de lakana an tɛ polisi contre la mais mun ka kan u k'o kɛ wallahi Corno n'i y'a ye o don n t'a dɔn n'a sɔrɔ i y'a vidéo ye n ko maaw sɔrɔla mɔgɔ minnu taara ka taa bin butigitigiw kan maa minnu y'u yɛrɛ kɛ polisiw ye olu bɔra ka taa bin mɔgɔw kan Corno an y'a dɔn k'a fɔ k'olu tɛ polisiw ye mɔgɔ minnu y'olu minɛ k'u ju gosi o diyara anw yɛrɛ ye an ye tɛgɛrɛba fugu parce que olu tɛ polisiw ye o mais n'i yɛrɛ la k'a fɔ ko polisiw don an kɔni b'a dɔn kɔni bandiw kɔni tɛna na 13e mobili kɔni ta 13e arrondissement mobili kɔni bandiw kɔni tɛna o ta k'o boli sa tiɲɛ yɛrɛ la ni bandiw kɔni sera ka 13e arrondissement mobili boli Corno o kɔrɔ n ka cɛ ko an bɛ fu kan o ye tiɲɛ ye o kɔrɔ an bɛ fu kan dɛ o ye tiɲɛ ye vraiment nin ko kɔni kabako don
kabako de don kabako don voilà et puis an bɛ fɛ hali bi ɲɛmaaw ka nin ko sama k'a ko ɲɛɲini hali ka ɲɛɲini parce que nin ko cɛ man ɲi jamana kɔnɔ nin man ka encourager a man ka encourager tɔgɔ si de la nin d'olu dɔrɔn tɔgɔ tiɲɛ dɛ nin bɛ hal'anw maliyɛnw yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ cɔrɔnɔ i k'a lajɛ ni jamana wɛrɛw ye nin mɛn u bɛn'o de fɔ u bɛna fɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔ a Mali yɛrɛ kɔnɔ voilà a bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ bɛɛ bi lagosi ka sababu kɛ olu ye siga foyi t'a la e yɛrɛ k'i miiri vidéo min bɛ fɛ réseaux sociaux kan réseaux sociaux Mali dɔrɔn t'a kan maliyɛnw dɔrɔn t'a kan kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ réseaux sociaux kan ni nin kuma mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye kuma suli de anw ma Burkinakaw bɛ se bamanankan mɛn Ivoirien b'a mɛn Guinéen b'a mɛn wallahi wallahi cɔrɔnɔ nin ye kuma suli de an ma an kɔni bɛ mun fɔ pour que rapidement an ka taa sujet filanan na ne bɛ mun f'i ye cɔrɔnɔ ni ne b'an ka autorités de interpeller ka taa ministre Salif ka jateminɛ kɛ nin ko la ani directeur général de la police ani a fɔra ko commissariat min ka mɔgɔw don mɔgɔ ninnu u k'u ɲini u ni min ka kan mun kan ka da u kan u k'a da u kan cɔrɔnɔ et puis fana ɲɛɲini ka kɛ nin ka dabila a ka dabila kuma ka kɛ polisiw fɛ a banna vraiment kuma ka k'u fɛ parce que on ne peut pas continuer nin ko fasugu la tout le temps i bɛ kuma wɛrɛ de mɛn nin na i b'a mɛn k'a fɔ ko polisi dɔ de ye nin kɛ jigitigɛ don anw ma maloya don anw ma Jɛfaga ye mun fɔ anw de polisiw contre la dɛ an yɛrɛ balimaw ye polisiw ye an teriw ye polisiw ye ni mun ɲɛna an b'o fɔ waati dɔ kɛra la polisiw ka wuli ka jɔ an yɛrɛ tun b'a ɲɛmɔgɔya la yan an bilala u ɲɛfɛ k'u dɛmɛ a ko la siga t'a la o y'a sɔrɔ u tun bɛ k'u ka hakɛ ɲini o kɛra nka ni mun fana kɛra k'o ma ɲɛ u fɛ mun an t'o fɔ voilà ni mun ma ɲɛ o de kan ka fɔ donc nin b'a jira k'a fɔ baara bɛ hali bi c'est à dire que Salifu n'a ka maaw bolo baara b'u bolo ani polisi directeur u ka kuma maaw fɛ u ka agent minnu bɛ yen k'u bɛ bɔ couvre-feu la u ka kuma u fɛ u ka continuer hali bi k'u sensibiliser k'a f'u ye an bɛ tile mun na nin waati in na communication fanga bonyana kosɛbɛ Facebook yɛrɛ nana tɔ bɛɛ don a la n'i ye ko kɛ dɔrɔn i tɛ bali foyi la i ka ko langolo i bɛ bali k'a ye réseaux sociaux kan i dalen i muso kɔrɔ wallahi a bɛ kɛ maloya i ma o ɲɔgɔn de kɛra aéroport du Mali kelen kelen in na waati min na polisiw kun bɔlen don u ka box kɔnɔna na u tɛ ka baara kɛ dɔ tɛmɛtɔ la olu bɔra Mauritanie u sera ka bali k'a filmer a ko kɛra scandale belebeleba de f'a maaw caman gɛnna ka bɔ aéroport la waati an ka polisiw kan ka dɔn an di 1964 la tuguni an di 1978 la tuguni an di 1980 la tuguni dɛ diɲɛ de bɛ ka yɛlɛma i ye ko kɛ dɔrɔn i yɛrɛ fɛ ko maaw ɲɛ t'i la o y'a sɔrɔ i yɛrɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ ka ban siga t'a la an k'an jogow yɛlɛma an k'an ka ko kɛtaw an b'u yɛlɛma Mali image ye anw bɛɛ kelen kelenna de surtout polisiw olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ olu minnu kan ka maaw jogo ɲɛ n'i jogo ma ɲɛ k'i minɛ ka t'i datugu kaso la n'a fɔra ko jogo kolow ka ca olu yɛrɛ la bilahi talahi o ye jigitigɛla ko de anw ma anw bɛ se ka nin lakari min nin kɛra tiɲɛ ye o jɔnni jo b'a la jɔnni jo t'a la quel que soit alpha cɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko polisi dɔ de taara wari minɛ a la hali n'a sɔrɔ 13e maa tɛ o 13e mɔgɔ don o quel que soit polisi de kɔni don ko an ka polisi fini de b'a la kaban o ye maloya de ye o ye jigitigɛla ko de ye mun bɛ t'i kɛ ka cɛ ka 3000 minɛ a la ne yɛrɛ bolo hali ni couvre-feu an delila k'a fɔ yan 21h de fɔra tiɲɛ don a ye sabali ala n'a kira kama a y'a to 20h ka tɛmɛ dɔɔnin sa pourquoi couvre-feu a y'a daminɛ 21h30 ou bien 21h40 parce que maaw bɛ se k'u teliya ka don so kɔnɔ ko dɔ bɛ se k'u sɔrɔ sira la yanni 21h cɛ donc u bɛ se ka temps mort dɔ di mɔgɔw ma o temps mort kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se ka se avant 22h cɛ u bɛ sɔrɔ ka baaraw daminɛ n'i ta ye jamana ko ye ko jamana kanu b'i la ne hakili la baara kan ka kɛ ten a bɛ se ka fɔ maaw ye ko 21h nka a bɛ bɔ k'aw jɔ maaw k'aw ye 21h waati o b'a to dɔ bɛ fara teliyaw kan nka 21h30 ou bien 21h40 baara bɛ se ka daminɛni kɛ o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ ma e ma don so kɔnɔ yanni 22h tɔ tora 10 minutes 15 minutes ye e ye dan sago ni mun y'i diya i y'o ko o tigi yɛrɛ m'o san ɔ ni nin ka wari ko ale ka wari minɛna k'a sɔrɔ hali 21h yɛrɛ ma kɔngɔ fɔlɔ o bɛ lakalen cogo di o ye dusukasi anw ma wa anw tɛ se k'o faamuya an ka polisiw ka ko kɔnɔ fiyewu nin ko ka ɲɛɲini a ko ka sama ka se a dan na wa fura ka ɲini a la mun b'a to a ka se ka dabila anw ka jamana kɔnɔ cogo min na maliyɛnw Mali tɛ se ka jɔ ni tiɲɛ fɔ tɛ Mali tɛ se ka jɔ n'an ma ɲɔgɔn tilen n'an ma ɲɔgɔn bilasira n'an m'a lajɛ ka ɲɔgɔn kɔrikɔri ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ye Mali tɛ jɔ dɛ ni mun ye ɲuman ye kɛ o kan ka fɔ o sapeur pompier maaw de la ka ko dɔ kɛ a kɛra ka ni cɔrɔn yɛrɛ to yen u ka cɛ mun bɛ yen f'a ye tasuma fa ka bɔ citerne na a kelen pewu an bɔra an y'a tanu yan bɛɛ y'a ye n ko b'a to ko dusu bɛ don den ɲɛnamaw la den minnu bɛ yen ko dusu b'u la ko Mali ka d'u ye dusu bɛ don olu fana sapeur pompier kɔnɔ
politique mun fana de la ka baara kɛ san kun ala ka na don min na a kɛra samiya kɔnɔ san bi k'a ci 3e point yɔrɔ la a bɛ ka circulation dilan a cira fo a ka fini ɲigina wallahi anw y'a photo ta an y'a bila an ka bɔlɔlɔ kan wallahi an y'a féliciter k'a fɔ ko ni politique ni médaille de ka kan wallahi mais mun na n'u ye kolonkolon kɛ an t'o fana fɔ o b'a to den minnu bɛ polisi kɔnɔ n'u tɛ polisiw nafa dɔn olu ka se ka malo u k'a dɔn k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ tɛ polisiw ka baarakɛyɔrɔ ye u ni polisiw ka fini man kan maliyɛnw ni jigitigɛla ko de kɛra bi dɛ wa an b'an ka ɲɛmaaw interpeller hali bi fura ka ɲini nin ko la nin ko ka se ka dabila a ka dabila ten wa anw tɛ fɛn ka nin ko mɛn n'an y'a ɲɔgɔnna mɛn tugun anw bɛ wuli an bɛ taa sun kɔrɔ ka taa ɲini an b'a da an ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw de kɔrɔ u ka se ka fura ɲini a ko la siga t'a la parce que nin ko in ce n'est pas clair vraiment nin jɛlen tɛ vraiment nka quel qu'en soit alpha de fait que polisi kɔni yera k'a fɔ ko de taara wari minɛ ka ban o ye maloya ko de ye tɔgɔ tiɲɛba maa yɛrɛ kana ɲinɛ a tɔ yɛrɛ la bilen mais quel qu'en soit polisi c'est à dire que mali polisi de don siga t'a la donc maliyɛnw an bɛ taa sujet filanan na o sujet filanan na o ye mun ye o ye communiqué du ministère de l'industrie et du commerce n'o ye Mohamed Aguerlaf ka yɔrɔ ye u bɔra k'a fɔ k'an ka butigiw k'u bɛna datugu ko suguw bɛna datugu maliyɛnw ani ka fara alimentation kan u bɔra k'o communiqué kɛ mesure jumɛn talen don o ko kan ko jumɛn de ɲɛɲininen don o ko kan a kana na ni kɔlɔlɔ ye butigitigiw ani sugu feerelaw kan jɛfaga an ye wulikajɔ kɛ a ko la a ɲɛfɔ maliyɛndenw ye u kɛmɛ ka mesure jumɛn ta nin ko la suguw datugu heure a n'a dayɛlɛ heure butigitigiw ala ninnu bɛna mun fɔ sa a cɔrɔnɔ nin kabako ko de bɛ jo i k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ministère de l'industrie et du commerce u ye communiqué bi u ye communiqué kɛ bi communiqué min bɛ tali kɛ sugu datuguli ko la tabalinitigi b'o la an ka nanfɛ feere yɔrɔw b'a la an ka fini feere yɔrɔw b'a la a fɔra ko k'olu bɛɛ datugu kosɛbɛ wa a datuguliw la u ye heure kɛrɛnkɛrɛnnenw fana de fɔ a la a ɲɛfɔ jamanadenw ye u ye heure kɛrɛnkɛrɛnnenw fɔ a la u ye heure jumɛn de fɔ a la sugu minnu n'olu ye nanfɛ feere yɔrɔw ye ani bagan feerelaw ka sugu a yera k'a fɔ ko olu sugu olu bɛ se ka dayɛlɛ ka taa ntɛnɛn ka taa bila dimanche la o n'a fɔ don o don n'o ye kari don ye ka taa ntɛnɛn don o don ka taa ntɛnɛn ka taa bila kari la a bɛ dayɛlɛ u ka suguw bɛ dayɛlɛ 6 heures du matin ni 6 heures sera o bɛ se ka dayɛlɛ ni 16 heures sera a fɔra ko olu sugu ninnu bɛɛ ka datugu n'o ye i b'a fɔ suguba ɲɔgɔnw ani saga feere yɔrɔw suguba minnu n'an bɛ a yɔrɔ ani sugunikuraw awɔ k'a ka datugu 16 heures a ka dayɛlɛ 6 heures Allahu akbar ka datugu 16 heures han o ye o suguw ye kɛra baara ye a fɔra ko yɔrɔ jumɛnw ka datugu tuguni cɔrɔnɔ an ka alimentation ani an ka supermarché ko k'olu fana datugu a tɛ tɛmɛ nin kan han olu k'olu bɛ se ka dayɛlɛ olu bɛ dayɛlɛ ka taa tɛnɛn ka taa bila samedi la n'o ye sibiri don ye olu dayɛlɛli a bɛ taa 8 heures ka taa bila 19 heures la don o don a cɔrɔnɔ o yɔrɔ 8 heures 19 heures 8 heures 19 heures 19 heures mana se k'u ka datugu 19 heures mana se k'u ka datugu sanni kɛra o sanni ma kɛ o i seere ye yɛrɛ i k'a datugu a tɛ tɛmɛ nin kan tɛmɛ n'a ye o yɔrɔ sabanan butigiw cɔrɔnɔ butigitigiw mɔgɔ minnu bɛ butigitigiw minnu b'an ka kare kɔnɔnaw la ani tabalinitigiw a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu fana sen b'a la olu ta ye jumɛn ye ko olu bɛ se ka dayɛlɛ ka taa 6 heures ka na bila 20 heures la ni 20 heures sera olu ka yɔrɔw bɛ datugu ministère de l'industrie et du commerce nin ye olu de ka communiqué ye u ko nin ko in bɛ daminɛ waati jumɛn ka laban waati jumɛn o fana fɔ jamanadenw ye joona a ko in a fɔra k'a bɛ daminɛ kabiri le 7 o tun tɛ kunu ye wa o tun ye kunu ye donc o kɔrɔ de ko baara in bɛ daminɛ bi cɔrɔnɔ baara in daminɛ yɔrɔ tɛ ka ne jɔyɔrɔ dɛ a dire a bɛ ban waati mun na cɔrɔnɔ a bɛ ban waati min na o yɔrɔ a ka jan dɛ a fɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔra de ko a bɛ daminɛ sisan fo ka taa bila mois de juin na cɔrɔnɔ le 30 juin kalo fila cɔrɔnɔ o yɛrɛ de ye ne haminanko ye cogo jumɛn sunkalo seto do cɔrɔnɔ suguw mana datugu ni heure la an b'a kɛ cogo di cɔrɔnɔ o ye nin communiqué kɛ an dun b'a dɔn k'a fɔ kabiri ko in daminɛra cɔrɔnɔ ne an kumana ka yan siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ
an ko gouvernement ma an ko an b'a ɲini u fɛ u ka mesure d'accompagnement kɛ. Ɔ n de ne jɔrɔ parce que communiqué in na an ye communiqué kalan k'a daminɛ la fo ka taa se a laban ma ministère kɛmɛ ka nin bɛɛ fɔ sugu bɛ datugu ni heure la a bɛ dayɛlɛ ni heure la mais mesure jumɛn bɛna ta mesure d'accompagnement jumɛn bɛna ta k'u dɛmɛ a ko la o t'a kɔnɔ donc o b'a jira k'a fɔ u bɛɛ b'u yɛrɛ ye n'i kɔni m'a datugu fanga b'i minɛ a bɛ t'i datugu n'i m'i ka butigini datugu u b'i minɛ ka t'e sɔɔri kaso kɔnɔ yen ou bien u bɛ tili da e kan i ma deli ka mun ye aw mɛn'a ka ko la a ye nin ɲɔgɔn ye maliyɛnw an mɛn'a ka ko la a ye nin ɲɔgɔn ye wa butigiw bɛna datugu tiɲɛ don sugu kan ka datugu tiɲɛ don an yɛrɛ delila ka nin caman fɔ ko ka jateminɛw kɛ a ko la mun b'a to coronavirus kana se ka cari parce que nin yɔrɔ ninnu jamama yɔrɔ don coronavirus n'a ko k'a bɛ yɛlɛma a ka teli ka kɛ nin yɔrɔ ninnu de la mais n'a ko k'a bɛ kɛ a bɛ jouer maaw ka économie kan denbayatigiw de bɛ yen minnu bɛ yen k'u bɛ taa nasɔngɔ ɲini o b'a jira k'a fɔ n'e taara suguba kɔnɔ 6 heures ni sanni kɔni ma kɛ yanni 16 heures kɔni cɛ e seere y'i yɛrɛ ye bilahi talahi i bɛ kule nasugu bɛɛ kɛ i bɛ sɔn ka si kɛnɛ ma n'i ma taa ni madamu ka nasɔngɔ ye e kɔni e bɛ duwawu nasugu bɛɛ kɛ n'i ma taa ni nasɔngɔ ye sini nasɔngɔ ani denw ka i bɛ taa denw sama mun na maliyɛnw butiginitigiw butiginitigi ni minnu bɛ yen olu yɛrɛ ka marché tɛ wuli foyi la fo sufɛ parce que mɔgɔw bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ de la 16 heures n'u bɔra baarakɛyɔrɔ la u b'u kunsi butigiw ma ani 19 heures ni 20 heures ni 21 heures 23 heures mɔgɔw bɛ taa boisson san k'u kanw suma hali ne yɛrɛ filɛ boisson san ka di n ye min yɛrɛ bɛ to ka n kanw suma kosɛbɛ donc olu bɛ kɛ sufɛlaw de fɛ nka n'i taara sɔrɔ butigi datugu bɛ a bɛ jouer olu kan e yɛrɛ mun fana mago b'a la a bɛ jouer e kan o kana kɛ baasi ye mun da ka jugu o ye butiginitigi k'a ye k'a fɔ ale y'a ka butigi datugu gouvernement ko ok i ka butigi datugu sa nka an bɛna fɛn dɔw kɛ an bɛna fɛɛrɛ ɲini aw ka a bɛ feere minnu kɛ butigi kɔnɔ ka dɔ bɔ u da ou bien aw bɛ butigi feere minnu kɛ n'aw bɛ courant jeni a la ou bien n'aw bɛ frigo minnu kɛ ka courant jeni ka fɛn dɔw kɛ an bɛna fura ɲini ka olu bɛɛ k'o bɛɛ da nɔgɔya ou bien ka o bɛɛ bɔ aw kan walasa aw kana se k'a santi o b'a to u nisɔn bɛ diya o b'a to ko in bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ o b'a to fana u bɛ se ka nin ko in kɛ a tɛ digi u la nka n'olu y'a mɛn bi k'a fɔra k'olu ka butigi datugu 20 heures a bɛ musow ma a bɛ dɔw bila kunfilanin tu la bila mun de la sa jɛ faga a bɛ se ka dɔ bila ko caman na a bɛ se ka dɔw bila binganiw na olu n'a ɲɔgɔnna camanw ni gɛlɛya tɛ se ka ɲɛ parce que an y'a ye jamana ɲɛnamaw kɔnɔ jamana minnu bɛ yen n'olu ye nin ko fasugu fɔ i b'a sɔrɔ u mesure d'accompagnement de k'a la k'a fɔ a y'aw ka nin fɛn datugu a ye nin datugu nka gouvernement b'a lajɛ ka nin fana seere ta aw ye an bɛ nin ta aw ye an bɛ l'aide dɔ ta aw ye aw tɛ sɛgɛn nin ko la n'a y'a datugu an bɛ nin fura ɲini aw bɛ lafiya sɔrɔ a la donc kalo 2 in kɔnɔ tiɲɛ don aw bɛ perdre nin na nka aw bɛ gagner nin na walahi bilahi u nisɔn bɛ diya hali ni sanni ma kɛ entre 6 heures et 16 heures a tɛ foyi tiɲɛ o ye ɛ n'i ko Bamakɔ suguba ka datugu 16 heures n'i ko Sugunikura ka datugu 16 heures n ko sugu yɛrɛ wuli waati heure jumɛn ye ta i k'a fɔ ne ta baarajigi waatiw tɛ maaw bɛ jigin waati min na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la maaw bɛ taa so waati min na u bɛ jɔ ka nafɛnw san an baw bɛ taa tomatiw san pomu saladiw ka t'o dilan anw ye ka najiniw k'a la walasa an k'u dun n'o datugura 16 heures kɔnɔna fɛ a bɛ jouer feerekɛlaw kan minnu bɛ feere kɛ suguba kɔnɔ caman bɛ yen sanni tɛ kɛ tilekɛlaw fɛ o b'a sɔrɔ maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲini bɛɛ b'i ka baarakɛyɔrɔ la nka wulafɛla fɛ dɔw bɛ wuli k'a fɔ n bɛ taa fini san n yɛrɛ ye k'a don n kan na n bɛ wuli ka taa kulusi dɔ san n yɛrɛ ye n'o datugura a bɛ jouer olu kan nka ni gouvernement kɛmɛ ka mesure d'accompagnement dɔ ta k'a fɔ aw ye aw fini feerelaw aw nafɛn feerelaw aw minnu bɛ sugubaw kɔnɔ n'a bɛ minɛnw feere anw ɲɛ bɛ ka ko dɔ ta aw ye aw dusu tɛ kasi fiyewu a tɛ digi aw la n'o fɔlen don o b'a to ko in bɛ se ka tɛmɛ u kan k'a sɔrɔ u ma dimi santi e bɛ se ka mun fara nin ko kan jɛ faga sinon Thierno n'i y'a ta k'a lajɛ vraiment nin sugu datugu ko in sunkalo se to don Mali ye jamana ye Thierno jamana min don bɛɛ b'a dɔn an bɛ balo yan cogo min na kosɛbɛ maliyɛnw de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ k'a ka sini nasɔngɔ k'a magɛn Thierno wallahi o bɛ kɛ Mali de kɔnɔ yan sariya ye sariya de autorité de ye n'u ye communiqué min kɛ Thierno an kan ka communiqué labato parce que nous sommes dans un état de droit kosɛbɛ an tɛ se ka ban u ka fɔtaw ma o ye tiɲɛ mais u ka fana ye jamana mun ye an fana ni hakɛ ka kan ani hakɛ ka kan dɛ jamanadenw ni hakɛ ka kan wa an ye sɛgɛnbagatɔ jamana de ye Thierno wallahi o ye tiɲɛ u ye sariya min bila bolo kan an t'a fɔ maa si ye k'a kana sariya nin batu wa an yɛrɛ bɛ sariya nin batu sabula a kɛkun bɛ ka kɛ an yɛrɛ de kama a bɛ ka kɛ an yɛrɛ de kama mais Thierno ne ma se ka mun faamuya gouvernement mɔgɔ yan'u ka nin kɛ o yan'u ka nin kɛ
olu ye mesure jumɛn de ta k'a kɛ ka jamanadenw sɛgɛrɛ Cɔrɔnɔ nin kalo 2 in kɔnɔna la degun min bɛ se ka se jamanadenw ma a bɛ se ka dɔ b'u ka degun na cogo min na gouvernement u ye mesure jumɛn de ta o ko la Cɔrɔnɔ. N bɛ si k'a fɔ yan e m'a ye Sénégal ye courant sɔngɔ ben ka b'u ka maaw kan. Voilà. U y'a lajɛ ka jisɔngɔ ben ka b'u ka maaw kan Niger y'o kɛ Mauritanie y'o kɛ. Voilà. Cɔrɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ déjà degun bɛ maliyɛnw kan dɛ a daminɛra kabiri couvre-feu daminɛra wagati min na couvre-feu 21h degun bɛ maliyɛnw kan dɛ Cɔrɔnɔ. Maa caman de bɛ yen Mali la yan mun tun bɛ ka balo sufɛ u ka balo bɛɛ bɛ bɔ u ka sufɛ feerew de la Cɔrɔnɔ o bɛɛ tigɛra. N ka min ɲini kana sa a tigɛra nin waati in ka gɛlɛn maliyɛn ma fo k'a faga et puis surtout a n'a courant tigɛ jugu. Voilà. U bɛ ɲini ka na ni tigɛ. Voilà. I b'a fɔ k'an ye sagaw ni misiw de ye a bɛɛ ni Ala cɛ u bɛ ka baara d'an kan nin waati in na coronavirus nana o kɛra sababu ye ka dɔ fara an ka gɛlɛya kan ka kɛ sababu ye fana ka an bɛ sɔrɔta minnu sɔrɔ ka caman bɔ a la est ce que an ka coronavirus ma kɛ fila ye. Ne mana dɔn ka coronavirus ni maa tɔw ta kelen parce que mɔgɔ tɔw olu bɛ ka coronavirus santi kelen anw bɛ k'a santi siɲɛ 2 ou bien siɲɛ 4. Cɔrɔnɔ ne bɛ ka mun f'i ye maliyɛn dun ka économie yɛrɛ filɛ an ka économie basigilen tɛ an bɛ wari de ta cogo min na a bɛ t'o cogoya la énergie mɔgɔw fana bɛ k'a bere d'an kun na wa ni kalo sara n'i ma to ka courant sara u b'a tigɛ nin coronavirus ko tile la anw bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ nin na hali bi. Cɔrɔnɔ kabako de don kabako ko don dabalibanko don i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Cɔrɔnɔ coronavirus nana mais coronavirus nalen kɔfɛ Cɔrɔnɔ maliyɛnw ka mun ka jugu dɛ Cɔrɔnɔ o ye jumɛn ye an balocogo ko bɛ kɛ cogo di jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ welewelekan de bila aw ma a y'aw miiri aw ka tasi aw ye mesure minnu ta nin ye an b'a respecter parce que an ye fasodenw de ye jamana in ka d'an ye ni faamaw ye mun fɔ an b'a labato ani labatoli min ka kan an b'a kɛ mais anw fana ni hakɛ min ka kan o ka d'an ma Cɔrɔnɔ o kan ka d'an ma dɛ kosɛbɛ an ka hakɛw kan ka d'an ma aw ko suguw ka datugu nin wagatiw la Cɔrɔnɔ ni sugu datugura nin wagatiw la komi i yɛrɛ fɔ i ka kuma fɔlen na maaw dɔw bɛ yen olu ka sɔrɔ bɛ daminɛ k'a ta 16h ka taga bila fo 19h 20h la kosɛbɛ dɔw ka marché bɛ dɔw ka marché olu de ye mais Cɔrɔnɔ n'a fɔra ko wayi ko o bɛɛ bɛna tugu la a bɛ kɛ baara ye o bolo a bɛ kɛ baara ye cɛ faga an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di an n'an ka ɲɛmaaw bɛɛ ma parce que jamana in anw yɛrɛ tɔ an bɛ ka siran a laban kana taa ko wɛrɛ la nka a bɛ se ka kɛ u bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ nin waati in na ni mun galama o de y'an ka laɲini ye nka hali bi an bɛ fɛ n'u ye nin décision minnu ta ka nin wuli ka mesure minnu ta maliyɛnw anw b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ a ye ko dɔ bila kɛrɛfɛ mun b'a to a ko kana juguya mun b'a to jamana wɛrɛ maaw bɛ ka mun kɛ anw fana ka se k'o santi anw y'a ye jamana minnu bɛ yen ko se b'u ye olu y'u ka sugu datugu complètement nka u kɛn bɛ ka mesure dɔ ta tuguni k'a fɔ sugu datugura nka aw kana siran aw kana hami anw ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ o fɛɛrɛ sugu datugu a tɛna dimi santi bilen fiyewu nka anw ka ɲɛmaaw kɛn bɛ ka mun ta u ye mun fɛɛrɛ ta o de ma ɲɛfɔ an ye wa o de kɛn bɛ k'an jatigɛ do joli joli bɛ balo suguba kɔnɔnaw la do joli joli bɛ balo butiginiw kɔnɔ maliyɛnw do joli joli bɛ yen k'olu b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ sufɛlaw de fɛ olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye nin ko la olu bɛna mun de sɔrɔ de retour gouvernement kɛmɛ ka décision mun ta maliyɛnw Ala ka ni faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ kelen kelenna ma an bɛ dugawu kɛ jamana in ye Mali Ala k'a basigi hali bi Ala ka jamana in ja bana mun bɛ yen maliyɛnw Ala ka nin tɛmɛ anw ka ni hɛrɛ ye sinon bana in laban bɛ ka kɛ anw bolo baara ye Jɛfaga i bɛ se ka mun fara kuma in kan ne kɔni bɛ se ka mun fara kuma kan Cɔrɔnɔ o de ye ka dugawu kɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bana min b'an kan n'o ye coronavirus ko ye an bɛ dugawu kɛ yarabi se tɛ anw ye setigi ye Ala de ye an b'a ɲini a fɛ a n'a ka setigiya ye a ka bana nin a ka wuli ka bɔ an kan o tɛmɛnen kɔfɛ Cɔrɔnɔ comme bi ye le 8 avril ye ne yɛrɛ tun bɛ tɔn na k'an to étudiant la n tun bɛ tɔn na n'o y'an ka maraka universitaires voilà donc minnu bɛ faculté dans les différentes facultés du Mali mun ye droit ni pharmacie ni médecins a bɛɛ donc an ye to sigi sen kan a to yen association des étudiants soninké du Mali et sympathisants n'an b'a fɔ a ma ko ASM bi Cɔrɔnɔ ASM ye san 15 sɔrɔ Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan donc n b'a fɛ yanni n ka wuli ka bɔ plateau kan ka joyeux anniversaire souhaiter u ye ka souhaiter n yɛrɛ ye kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ o kan parce que n ye san 4 de kɛ n bɛ militer association in kɔnɔna la
a tɛ tɛmɛ o kan. Donc n b'a f'u ɲɛna ko u ni cɛ u yɛrɛ ye an dɔgɔnin minnu bɛ yen an taara k'a to minnu bolo an b'a f'u ye halisa k'u k'u cɛsiri donc voilà an b'a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri karaka naganen titi on ka u mɛ sɔni gago ko n tɛ sɔni gago ba kan donc a tɛ tɛmɛ o kan i bɔra ka bɔ marakakan na voilà n bɔra ka mun fɔ u k'u cɛsiri foyi tɛ marakaya bɔ wallahi foyi tɛ marakaya bɔ an ka ɲɔgɔn mais ne yɛrɛ bɛnkɛlaw ye marakaw ye mais n diminen dɔw kɔrɔ parce que aw ma muso di yan n dimɛ marakaw kɔrɔ dɛ ne yɛrɛ ba ye maraka ye ne balakaw ma muso di yan donc n tɛ se ka marakaw n tɛ se ka k'u fɛ an k'u to yen parce que ne balakaw ma muso di yan. non Corona ASC mɔgɔw b'a mɛn. baasi t'a la n'a ye marakamuso kelen di yan. non an bɛna ɲɛɲini i ka muso ko la. baasi t'a la d'accord donc maliyɛnw nin de tun bɛ an bolo bi ouverture média la an bɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ ye hali bi jamana in ala ka suma ala ka Mali taa ɲɛ ala ka Mali kɛ an sago ye an b'o ɲini ala yɛrɛ bonya kama kiraba in bonya fana kama ka bana in tanga bɔ anw kan parce que bana in bɛ ka kɛ sababu ye anw ka bana wɛrɛw bɛ ka wuli tuguni n'o ye coronavirus ye bana in yɛrɛ de ka taa ka bɔ anw dala anw ka lafiya parce que ɲani wɛrɛ bɛ anw dala jamana in kɔnɔ yan donc bana in bɛ k'a tɔ bɛɛ juguya tuguni an bɛ dugawu de kɛ ala ka bana in da ka bɔ an dala a bɛ taa cogo cogo ala ka a ta ka bɔ an dala walasa an ka lafiya merci à toutes et à tous et que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛn waati wɛrɛ. Mettre dans les